Fo ka aw waleɲuman dɔn, aw minnu matarafalen don Serifila Jabaraniso la sanga ani wagati. Aw bisimila ko kura kɛnɛya jamukan kɛnɛ kan, jamukan min sigi kun ye ka aw kunnafoni ani ka aw la faamuya waleyaw la, waleya minnu ni an y'u matarafa ka ɲɛ, a ka ca la a bɛ kɛ sababu ye ka an dɛmɛ ka an farikolo kɛnɛyaw ni k'u sinsin ko ɲuman, ka tila ka don an ni kɔlɔlɔ caman ni ɲɔgɔn cɛ, bana bɛ se ka kɛ sababu ye ka na ni kɔlɔlɔ minnu ye. O sira kan, bi an kelen don ka wele bila kɛnɛya tigilamɔgɔ musoba dɔ ma, min ni ale ka dɔntaw ka bon kosɛbɛ kɛnɛya ale binakun kan. An ni ale bɛna jɛ bi ka masala babusen kan, babusen min ni ale de bɛ wele ko mura banbali, walima ni dɔw b'a fɔ ko muraba, sinusite, n'o ye a nansarakan ye. An bɛna kuma galamani tengu a la, a k'a tɔgɔ n'a jamu fɔ an n'an filɛbagaw ɲɛna, an bɛ sɔrɔ ka don baro kɔnɔ. N balimamuso, i bɛ se ka kɛ to ka i tɔgɔ ni jamu fɔ an n'an filɛbagaw ye? أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله. An bɛ Ala fo, Ala min kɛnɛ don an garijɛgɛ la bi. N bɛ Serifila mɔgɔw fo, n bɛ n lajɛbaga bɛɛ fo. Ne tɔgɔ Docteur Traoré Kadiatou, ne ye spécialiste ORL. Ok, an b'i fo ka i waleɲuman dɔn an ka weleli jaabili la bi ka na an ka kɛnɛ kɔnɔ. O hukumu kɔnɔna na, an bɛna jaabi ka masala kɛ babusen min kan, an ye min fɔ aw ɲɛna jamukan daminɛ na, ni mɔgɔ minnu bɛ yen nɔ, ni aw bɛ fɛ ka aw sen don jamukan in na, wali kelen ni ɲininkali bɛ aw fɛ ka ɲɛsin babusen in ma, ni o ye mura banbali ye, a bɛ se ka an wele nɛgɛjuru sira fɛ, ni o de ye 93 91 68 92. Docteur Kadiatou Traoré, yalima i bɛ se ka mun de fɔ an ɲɛna fɔlɔ? I ka cakɛda yɛrɛ bɛ tali kɛ mun de kan, yanni i k'i da maga an ka babusen na fɔlɔ? O ɲininkali diyara n ye kosɛbɛ. Ne ka baara ye, ne ye spécialiste ORL ye. An ka cakɛda dɔnnen tɛ kosɛbɛ. Ne ka baara bɛnnen don kɛrɛnkɛrɛnniyalen ma nun furakɛ, kan furakɛ ani da kɔnɔna ni tulo banaw. An ka baara bɛnnen don olu bɛɛ de furakɛli ma. O de ye ORL ye. I ni ce i ka nin kunnafoni ninnu dili la. O hukumu kɔnɔna na, i bɛ se ka ɲɛfɔli kɛ an ye an ka babusen yɛrɛ kan, ni o de ye mura banbali ye? Awɔ, i ka nin ɲininkali diyara n ye kosɛbɛ, barisa nin mura banbali nin, bana don, mɔgɔw tɛ a dɔn kosɛbɛ. Donc ne yɛrɛ y'a ɲini ka na kuma a kan k'a fɛsɛfɛsɛ walasa mɔgɔw bɛ se ka a faamuya cogo min. Donc i bɛ se ka ɲɛfɔli kɛ an ye sisan, an n'an filɛbagaw ye, walasa an bɛɛ lajɛlen bɛ se ka faamuyali ko ɲuman sɔrɔ, ka d'a kan mura banbali in, a kuma ka ca kosɛbɛ. O bɛ tiɲɛ. Mura banbali ni an b'a wele nanzarakan na ko sinusite, bamanankan na a bɛ fɔ ko mura banbali ou bien mura gɛlɛn. Donc mura in, ale bɛ sɔrɔ fɛn caman fɛ. Ale mura in, nunso banaw de don. Nunso, an b'a fɔ o de ma ko sinus. Maintenant, pour que i ka mura in yɛrɛ faamu, f'i ka sinus in faamu. Sinus in yɛrɛ ye mun ye? Sinus in nafa ye mun ye? N'i m'o faamu dɔrɔn, i tɛ se ka mura in faamu. I bɛ se ka ɲɛfɔli kɛ an n'an filɛbagaw ye sinus in yɛrɛ kan, ale n'a nafa ye mun ye adamaden yɛrɛ farikolo la? Ɲininkali diyara n ye kosɛbɛ. Ɲɛda la, wo dɔw de bɛ an yɛrɛ ɲɛda la. O wo ninnu, a bɛ fɔ olu de ma ko sinus. O wo in de bɛ communiquer ni nun kɔnɔna yɛrɛ ye. Donc wo in caman bɛ ɲɛda la. Wo in minnu bɛ ɲɛda la, dɔw bɛ ka na kɛnɛ ma, dɔw bɛ ka na kɔnɔna la. Minnu bɛ ka na kɛnɛ ma, an b'a fɔ o ma ko sinus antérieur. O ye fila bɛ ɲɛda dugumana la, o ye sinus maxillaire ye. Fila bɛ ɲɛda sanfɛla la, a bɛ fɔ o ma ko sinus frontal. Ɲɛ kɛrɛ la min na ka na, dɔ bɛ yen, an b'a fɔ o ma ko ethmoidal antérieur. Donc ale ye kɛnɛma nunso ye. Donc ni bɔr'o la, i bɛ na kɔnɔna fɛnɛ la, kɔnɔna nunso fɛnɛ bɛ yen, n'an b'a fɔ o ma ko sinus sphénoïdal. Ale fɛnɛ ye fila ye, ale bɛ kɔnɔna la, ale ni kunkolo ka surun kosɛbɛ. Dɔ fɛnɛ bɛ o kɛrɛfɛ, a bɛ fɔ o ma ko ethmoidal postérieur. Ale fɛnɛ ye kɔnɔna ta dɔ ye. Maintenant, sinus in yɛrɛ nafa ye mun ye? Sinus in yɛrɛ b'a to ɲɛda yɛrɛ, hali cɛɲa min bɛ ɲɛda la, sinus in nɔ b'o la. O ye jɔyɔrɔba ta o la. O kelen. Fila, sinus in, a bɛ kunkolo yɛrɛ lafiya. Ale de bɛ fiɲɛ di kunkolo bɛɛ ma pour que kunkolo ka lafiya. Min bɛ tɛmɛ, fiɲɛ bɛ tɛmɛ nun kɔnɔna de fɛ ka taa sinus in kɔnɔ, o de bɛ kunkolo lafiya. Ah, donc o b'a yira mɔgɔ caman b'a fɔ ko kunkolodimi gɛlɛn ni fɛnw, ale jɔyɔrɔ bɛ se ka ye o la. Awɔ, n'a bɔra o la tuguni, ni i bɛna choc kɛ, pour que choc yɛrɛ kana se kunkolo kɔnɔ fɛnw ma, sinus in de bɛ kunkolo yɛrɛ protéger. Hali i bɛ kuma min kɛ, pour que kumakan yɛrɛ ka ɲɛ ka ja, sinus in nɔ b'o la. Fiɲɛ sama, sinus in nɔ b'o la. Donc ni sinus in de kɔnɔna banana, n'ale infectera, tuma dɔw la infection virus bɛ se ka don a kɔnɔ, bactérie bɛ se ka don a kɔnɔ, tuma dɔw la infection fongique fana bɛ se ka na n'a tuma dɔw la n'an b'a f'o ma bamanankan na ko moisissure, olu champignon bɛ se ka kɛ nunso in kɔnɔ. Donc n'o kɛra, a bɛ f'o de ma ko sinusite. I y'a faamuya? O de ye sinusite ye. Ah ok, donc o de bɛ na ni muraba ninnu ni fɛn ninnu. Awɔ. Ok. Mais ni i m'o faamu dɔrɔn, i tɛ se ka sinusite in faamu. Hakili la, an n'a filɛbagaw, an bɛɛ lajɛlen ye faamuyali ko ɲuman sɔrɔ nin kunnafoni ninnu na. An bɛ aw hakilina jigin k'a fɔ ko jɛmukan in, ni aw bɛ fɛ ka aw sen don a la ni ka ɲininkali kɛ an ka kɛnɛya tigilamɔgɔw la, wali kelen ni aw bɛ fɛ ka aw hakilina yɛrɛ di jɛmukan in kan walima a taabolow kan, aw bɛ se ka an wele nɛgɛjuru sira fɛ, ni o de bɛ tali kɛ 93 91 68 92. Docteur Kadiatou Traoré, i bɛ se ka ɲɛfɔli kɛ an ye, nafa jumɛn de bɛ babusen kuma fɔli la an filɛ nin yɔrɔ in na? Awɔ, parce que mɔgɔ caman bɛ yen, u b'a fɔ ko aa, docteur, sinusite bɛ ne la, a nana fo n kɔ la, ou bien n ye sinusite sɔrɔ n somɔgɔw la, ne yɛrɛ bɛ yɛlɛ. Ah, o kuma na, o kuma tɛ tiɲɛ Olu ye si tɛ. Parce que an bɛɛ, an caman b'o mɛn dɛ. La, a tɛ sɔrɔ somɔgɔw fɛ. Bana de don, bana bɛ nunso kɔnɔ. Tuma dɔw la, i b'a sɔrɔ banakisɛ bɛ yen, tuma dɔw la, i b'a sɔrɔ nunso kɔnɔna fununen don. Donc fiɲɛ bɛ tɛmɛ nun kɔnɔna de fɛ. N'i ye mura simple kɛ, mura simple, an b'a fɔ o ma ko rhinopharyngite ou bien rhinite simple, ou bien mɔgɔw yɛrɛ b'a fɔ ko rhume. Donc n'i y'o kɛ, n'o ma traité ka ɲɛ, o bɛ se ka na ni sinusite ye. Ni o ɲindimi fɛnɛ, o bɛ se ka na ni sinusite ye. Ɲindimi kɔlɔlɔ, o bɛ na ni sinusite ye. Donc a ka kan mɔgɔw ka a faamuya kosɛbɛ, sinusite in yɛrɛ ye fɛn min ye. Maintenant, sinusite in, a bɛ se ka kɛ aigu ye. Aigu ye mun ye? K'a daminɛ bana don kuma la farisogo la fo ka na se kalo 3 ma, o ye aigu ye. N'a tɛmɛna kalo 3 kan, o ye chronique ye. Maintenant, fo mɔgɔw ka sinusite ni mura fana différence dɔn, parce que mura simple, ale tɛ tɛmɛ tile 10 kan. Ok, an hakili la, an ka jamukan kɔnɔ, an da bɛna se o yɔrɔ fana ma. A bɛ tɛ tɛmɛ tile 10 kan, donc o de y'a différence ye. Donc n'i tɛmɛna tile 10 kan dɔrɔn mura la dɔrɔn, i k'a dɔn ko fɛn dɔ b'a a kun kɔrɔ. A ka kan i ka se spécialiste ma ka faamuyali ɲini i ka bana la, u ka furakɛli kɛ i la min bɛ se k'i lafiya. Ok, i ni ce i ka nin kunnafoni ninnu na. Hakili la, an n'an filɛbagaw, an bɛɛ lajɛlen ye faamuyali ko ɲuman sɔrɔ nin kunnafoni ninnu na, ka d'a kan mɔgɔ caman de bɛ yen nɔ, a kun bɛ minnu kɔnɔ k'a fɔ ko sinusite a bɛ sɔrɔ tiɲɛ de fɛ, n'a b'i somɔgɔ la dɔrɔn, i bɛ se ka sigi ni a sɔrɔli ye. O kɔfɛ, an ka ɲininkali filanan, docteur, i ye sababu ni sababu minnu bɛ yen nɔ, n'olu bɛ se ka kɛ sababu ye ka na ni sinusite ye, i bɛ se ka ɲɛfɔli kɛ an na? Awɔ, o diyara n ye kojugu. Sababu min bɛ na ni sinusite ye, n y'a fɔ cogo min na, infection de don ou bien inflammation. Infection jumɛn don? Infection virus bɛ se k'a kɛ, bactérie bɛ se k'a kɛ, tuma dɔw la champignon bɛ se k'a kɛ. Maintenant, mais a bɛ sɔrɔ, u bɛ don sira jumɛn fɛ? Voie fɔlɔ ye voie rhinogène, an b'a fɔ ko voie rhinogène, a bɛ tɛmɛ nun fɛ, nun kɔnɔna fɛ. Ni nun kɔnɔna yɛrɛ jateminɛ, kuru dɔw bɛ nun kɔnɔna la, a bɛ f'o ma ko cornée. O kuru jukɔrɔla ninnu na, wo de bɛ yen, wo ninnu de bɛ taa bila sinus ninnu na. Donc ni mura kɛ, tuma dɔw la kuru ninnu bɛ bonya, a bɛ wo datugu. Donc ni fiɲɛ tɛmɛ sira datugura dɔrɔn, nunso bɛ bana. Aa, o kɔni gɛlɛya bɛ wuli o la, ok. Donc ni banakisɛ ninnu donna o kɔnɔna la, o de ye sinusite ye. Maintenant, banakisɛ ninnu bɛ don cogo di? U bɛ don nun fɛ, u bɛ se ka don da kɔnɔna fɛ, an b'a fɔ minnu ma ko dent de sagesse. O da ninnu, tagaju, tagaju, olu bɛ fo sinus maxillaire kɔnɔna la. Donc i bɛ se ka infection sɔrɔ o fɛ. Ah, donc o b'a yira k'a fɔ olu liélen bɛ ɲɔgɔn na. Ni hali ni da kɔnɔna ma sanuya ka ɲɛ, a bɛ se ka fɔ k'i bɛ se ka Hali n'i taara ɲin bɔ, n'i ye ɲin bɔ, a ka kan i ka ɲin traiter ka ɲɛ, sinon on peut avoir une communication bucco-sinusienne. Infection bɛ se ka tɛmɛ ɲin bɔn yɔrɔ fɛ ka taa fo sinus kɔnɔna la, n'a sɔrɔ la ɲin minnu bɔnna ni tɔgɔju de don, o bɛɛ bɛ se ka kɛ. Mais ni fan wɛrɛ minnu bɛ yen nɔ, a n'olu tɛ ɲɔgɔn ye Ayiwa, sira la. N'olu tɛ ɲɔgɔn ɲɛ sira la. Ok, sababuya wɛrɛ jumɛn bɛ se ka na n'a ye? Bon, i b'a dɔn, hali ni mɔgɔ yɛrɛ n'i dalen don hali dɔgɔtɔrɔso la, i n'a fɔ réa ni fɛn ninnu na, tuma dɔw la i bɛ se ka sinusite ta yen yɔrɔ la, parce que tuma dɔw la sɔnni bɛ don i nun fɛ, donc saniya tɛ matarafa o yɔrɔ la, i bɛ se ka infection ta nun na. Tuma dɔw la fɛnɛ, ni accident kɛ, traumatisme, accident dɔw kɔfɛ, i bɛ se ka sinusite ta. Donc hali ni mɔgɔ ye accident kɛ, a ka kan ni ɲɛda yanfan don, i ka taa spécialiste ORL fɛ yen, a k'a lajɛ. Donc o yɔrɔ la, o b'a yira k'a fɔ ko hali an An kan ka ba don fɛnɛ sanuya la walasa an bɛ se ka kisi ka an tanga. Sanuya in jɔyɔrɔba bɛ sinusite la. N'an sera furakɛli yɔrɔ ma, n bɛna o fɛnɛ expliquer kosɛbɛ. Ok, an bɛ aw hakilina jigin k'a fɔ ko an ka bi jamukan bɛ ka tali kɛ fɛn min kan, o de ye mura banbali, sinusite, ni o ye a nansaralakan ye. Ni aw bɛ fɛ ka aw sen don jamukan in na, aw bɛ se ka weleli kɛ nɛgɛjuru sira fɛ ni ɲininkali bɛ aw bolo ka tɛmɛ an ka kɛnɛya tigilamɔgɔw la. O nɛgɛjuru siraw, olu filɛ nin ye: 93 92 91 68 92. An ka ɲininkali filanan, docteur Kajatu Tarawele, yalima n'a ma ɲɛ k'a fɔ ko sinusite ale ye mɔgɔ min minɛ, taamasiyɛn jɔnjɔn jumɛnw de bɛ yen nɔ min bɛ se ka i lasɔmi k'a fɔ ko a bɛ se ka kɛ sinusite ye, i ka se ka wuli ka se kɛnɛyaso la? Ɲininkali diyara n ye kosɛbɛ. O yɛrɛ de ye spécialiste nafa ye, parce que n'i nana lajɛli la, i bɛ taamasiyɛn fɔ. En fonction de ça, an b'a dɔn sinus jumɛn atteint don. En fonction de ça, an b'a dɔn furakɛli kan ka taga taabolo min fɛ. En fonction de ça, an b'a dɔn fɛnɛ lajɛli sugu min kan ka d'i ma, n'a sɔrɔ hali radio de kan ka d'i ma ou bien scanner de kan ka d'i ma. I ka kumaw fɛ, an b'a dɔn fɛn min kan ka kɛ. Donc ɲininkali nafaba de bɛ o la. Ni i nana, an b'i ɲininka yɛrɛ de, i n'a fɔ ko polisiso la. Ɲininkali bɛ kɛ cogoya min na, o ɲininkali in dun man di kuma dɔw banabagatɔw ye. Voilà. Maintenant, a taamasiyɛn fɔlɔ-fɔlɔ ye kunkolodimi ye. Maintenant, ale kunkolodimi fɛnɛ ni kunkolodimi tɔw tɛ kelen ye wa. Tuma dɔw la, a bɛ juguya, position dɔw b'a juguya. Maintenant, ɲininkali fɛnɛ cogoya la, i bɛ se k'a dɔn muso jumɛn bana b'o la, a tigi ka ɲininkali dɔrɔn na. N y'a f'i ye cogo min, wo minnu bɛ yen, wo minnu bɛ ɲɛda jukɔrɔ, an b'a fɔ o ma ko sinus maxillaire. Maintenant, ni infection bɛ ale de kɔnɔna la sisan nɔ, a tigilamɔgɔ bɛ n'a fɔ: "A docteur, ne kunkolo bɛ n dimi, n ɲɛda jukɔrɔlaw de bɛ n dimi. Ni n biri, hali ko n bɛ seli, n bɛ seliji ta, n ɲɛda bɛ girinya, a bɛ digi n na." N'i y'o fɔ, an b'a dɔn ko sinus maxillaire bɛ atteint don. Tuma dɔw la fɛnɛ, u bɛ na, u b'a fɔ: "A docteur, ne kunkolo bɛ ka n dimi, kunkolodimi a bɛ ɲɛ sanfɛla dɔrɔn de la, a bɛ ɲɛ sanfɛla la, a bɛ n dimi wa, a bɛ to ka kɛ tan, kɛ tan, a bɛ n dimi. Ni n yɛlɛma, i n'a fɔ a bɛ to ka pan i n'a fɔ a bɛ pan pan, ni n yɛlɛma, a bɛ digi n na." Maintenant, n'o don, an b'a dɔn ko sinus frontal de don, ɲɛfɛla in de don. Ethmoidal antérieur fɛnɛ bɛ yen, n'o o yɔrɔ fɛnɛ don, dimi bɛ jigin ka na ɲɛ la, ka na ɲɛ kɔnɔna na ani nun kɛrɛ ninnu na. I b'a dɔn ko a nin tigi, sinusite ethmoidal de bɛ a la. O bɛɛ ye kɛnɛma musow ye. Maintenant, ni kɔnɔna don sisan nɔ, komi olu tɛ ye kɛnɛ na, olu bɛ fɔ kɔnɔna la, a tigi b'a fɔ: "A docteur, ne ɲɛ kɔnɔna de bɛ ka n dimi, douleur bɛ don fo nun kɔnɔ." Donc tuma caman, mɔgɔ caman b'a fɔ ko douleur bɛ ɲɛ kɔnɔ, i b'a sɔrɔ ɲɛ tɛ, mais sinus de don. Docteur, douleur bɛ fo ɲɛ kɔnɔna la. A bɛ kɛ caman kɔnɔ ko ɲɛdimi b'u la, u b'a fɔ k'u bɛ taa ɲɛdimi furakɛlaw fɛ yen nɔ. Ethmoidal postérieur fɛnɛ bɛ kɔnɔna la, ɲɛ kɛrɛ la, mais ale bɛ kɔnɔna la dɔɔni. Donc ale douleur fɛnɛ bɛ taa kɔnɔna la, o ye douleur yɛrɛ. Tuma dɔ la, a bɛ fièvre k'i la. Maintenant, ale fari bɛ kalaya. Maintenant, ale fari kalaya bɛ daminɛ 38 la, 38 degré Celsius ka na 39 degré Celsius la. O b'a yira k'a fɔ ko a fari kalaya. A fari ka kalaya ka jugu. Tuma dɔw la fɛnɛ, nun bɛ geren, bɛ na: "Docteur, ne nun fila bɛɛ gerennen don, n tɛ ka se ka Nunji tɛ bɔ, mais a gerennen don. A taamasiyɛn dɔ fɛnɛ ye nunji yɛrɛ fɛnɛ, nunji bɛ jigin, i b'a sɔrɔ nun dulenba don. Ou bien u bɛna: "Docteur, kasa de bɛ bɔ ne nun na, kasa goman." Ah, o b'a yira k'a fɔ kasa An b'a fɔ o ma ko cacosmie. O tɛ gansan ye, i kan ka wuli. I kan ka wuli joona ka se nun furakɛlaw ma. Ou bien ne ka kasa, ne tɛ fɛnw santi ka ɲɛ kosɛbɛ, n ka kasa kasa dɔn. Awɔ, a bɛ fɔ o ma ko hyposmie. Tuma dɔw la yɛrɛ, a tigi tɛ kasa foyi mɛn, tɛ foyi mɛn, hali ni wusulan sigi a kɔrɔ, a t'a mɛn, a tɛ foyi mɛn. An b'a fɔ o ma ko anosmie. Olu fana y'a signe dɔ ye. Nun bɛ geren, nunji bɛ bɔ. Tuma dɔw la fana, nun bɛ se ka ci, joli misɛnmisɛnnin bɛ bɔ nun fɛ, o fana b'a la. Ok, o b'a yira k'a fɔ ko nunci bɛɛ tɛ i ka miiri ka taa bana suguya wɛrɛw la minnu ka gɛlɛn. N'a mɛnna, a bɛ nun kɔnɔna bɔsi bɔsi ka nun kɔnɔna inflammé. Donc joli sira minnu bɛ yen, a bɛ se ka olu bɛ se ka jeli bɔ dɔɔnin dɔɔnin. Donc n'olu kɛr'i la dɔrɔn, i bɛ na dɔgɔtɔrɔso la a ka lajɛ. Tuma dɔw la yɛrɛ, a taamasiyɛn dɔ fana ye mun ye, ni mɔgɔw tɛ min dɔn, nuwaji bɛ jigin kan kɔnɔ. N'i y'a tigi kan kɔnɔna la, i bɛ nunji dulenba ye kan kɔnɔ. Donc o ye sinusite taamasiyɛn dɔ ye. Maintenant, examen physique fɛnɛ na, n'i ye nun kɔnɔna lajɛ, n y'a f'i ye cogo min na, n ko kuru minnu bɛ yen, a bɛ f'olu ma ko cornée. Olu jukɔrɔlaw la, ostium de bɛ yen nɔ. Donc i bɛ se ka nɛn sigilen o yɛrɛ kɔnɔna la. Donc n'i ye nɛn sigilen o kɔnɔna la dɔrɔn, i b'a dɔn ko a nin ye sinusite signe ye. Donc tuma caman, mɔgɔw b'a fɔ ko mura bɛ n na, n ka mura tɛ ban. I b'a sɔrɔ bana de b'i la. Donc n'o mura b'i la k'a tɛ ban dɔrɔn, i bɛ na ORL fɛ yen, an b'a lajɛ. Wa fo mɔgɔw k'a faamu fɛnɛ ko sinusite ye bana ye. A bɛ komi palu, a bɛ furakɛ ka ban pewu, mais après i bɛ se ka sinusite kɛ tugun, mais a bɛ furakɛ ka ban pewu. Ok, o faamuyana. Hakili la, an n'an filɛbagaw, an bɛɛ lajɛlen ye faamuyali ko ɲuman sɔrɔ nin kunnafoni ninnu na minnu bɔra ka kɛ sisan kɛnɛya tigilamɔgɔw fɛ. Ni aw bɛ fɛ ka aw sen don jamukan in na, ni ɲininkali bɛ aw bolo ka tengu an ka kɛnɛya tigilamɔgɔw la, a bɛ se ka an wele nɛgɛjuru sira fɛ, ni o de bɛ tali kɛ 93 91 68 92. O kɔfɛ, docteur Kadiatou Traoré, yalima sinusite, ni o ye mura banbali ye, a bɛ se ka danfara ni bana jumɛnw de ye, ni o ye diagnostic différentiel n'a ɲɔgɔnnaw ye? Parce que sinusite in kɔfɛ fɛnɛ, bana caman na, bana caman bɛ yen. O caman na, i b'a sɔrɔ kuru bɛ nun kɔnɔna la. Ni kuru bɛ nun kɔnɔ, tuma dɔw la kuru bɛ kɛ nun kɔnɔna la, a bɛ taa fo nunso kɔnɔna la. Donc ni o kɛra, tuma dɔw la o bɛ se, an bɛ se k'a dɔn ko o ni sinusite fɛnɛ tɛ kelen ye. A bɛ f'o ma ko polypose naso-sinusienne. Maintenant, n'ale kɛra, tuma dɔw la yɛrɛ, ale bɛ se ka fiɲɛ tigɛ nunso fɛnɛ la ka nɛn sigi nun kɔnɔna la. An b'a fɔ o ma ko sinusite réactionnelle. O kɔfɛ, est ce que dɔ wɛrɛ bɛ yen nɔ min bɛ danfara ni mura banbali ye? Awɔ, mɔgɔw bɛ mura simple, mɔgɔw b'a n'o confond ɲɔgɔn na kosɛbɛ. Or que o dun filɛ, infection virale de don. Virus b'a ka cycle kɛ, a bɛ ban. Kelen tɛ hali dɔɔni. Mura simple, an b'a fɔ o ma ko rhume banal, ale ni sinusite tɛ fɛn suguya kelen. Mais i bɛ ale danfara ka bɔ sinusite la cogo di? N'a ni mura simple don, i b'a sɔrɔ fari bɛ kalaya, mais a tɛ kalaya kosɛbɛ. O ye kelen. Fila, i b'a sɔrɔ fɛnɛ kan kɔnɔnaw b'i ŋɛɲɛ, nun kɔnɔna b'i ŋɛɲɛ, ɲɛ b'i ŋɛɲɛ. Maintenant, hali n'o sugu ninnu kɛra, an b'a ye ko mɔgɔ caman bɛ yen, u bɛ taa pharmacie la ka taa fura san, u bɛ taa antibiotique san, antibiotique ta u yɛrɛ ma. U yɛrɛ ma, nafa foyi t'a la. Antibiotique tɛ ta, c'est viral. Virus b'a ka cycle kɛ, a bɛ ban, a banna. Maintenant, n'i tɔɔrɔlen don, i bɛ se ka nun ko k'a jɛ. Ni fari kalayara dɔɔni, i bɛ se ka farisumayalan ta. Ni nunji bɛ ka caya, i bɛ se ka fura dɔw, i bɛ fura simple dɔw ta minnu bɛ nunji jɔ, mais ça ne nécessite vraiment pas ka antibiotique ta. Ne bɛ fɛ k'o yɛrɛ de fɔ kosɛbɛ. Ɔ, i bɛ mun fɔ minnu bɛ fura ta u yɛrɛ ma? Parce que ni mura ye dɔw minɛ dɔrɔn, fo u ka taga ka taa antibiotique de ta. An yɛrɛ mura furakɛlaw fɛ yen, mura kɔlɔlɔ ka bon kosɛbɛ. Kɔlɔlɔba de bɛ mura la. Mura bɛ se ka dankari mɔgɔ ka adamadenya la. Mura bɛ se ka sisan mura bɛ se ka, parce que ɲɛda nunso ninnu, u ni ɲɛ rapport man jan. N'a compliqué, a bɛ don ɲɛ la. N'a compliqué, a bɛ se ka taa fo kunkolo la, a bɛ se ka méningite kɛ. O ye mura simple yɛrɛ dɔ ye. Mura, o ye mura chronique de ye, sinusite. O ye sinusite ye, d'accord. Donc fo mɔgɔw k'a faamu, mura simple, n'i m'a traité, n'i m'a traité ka ɲɛ, ale de bɛ compliqué ka na kɛ sinusite ye. Ok, o faamuyana. Hali bi toujours, ni sinusite, Ala y'a don mɔgɔ minnu garijɛgɛ la, ni a dɔw bɛ yen, u ma se ka wuli ka kɔn ka taa kɛnɛyaso la walasa furakɛli ni fɛnw ka kɛ, complication wɛrɛ minnu bɛ yen nɔ, n'olu bɛ se ka sɔrɔ, i bɛ se ka dɔ ɲɛfɔ an ɲɛna o la? Complication yɛrɛ de diyara ne ye kosɛbɛ. N y'a fɔ, n kun y'a daminɛ cogo min na k'a f'i ɲɛna, n ko sinus, c'est en rapport avec l'orbite. A bɛ ɲɛda la, a bɛ se ka bana ɲɛ bana dɔw. Ni sinus, a bɛ fɔ cogo di, glande lacrymale, ɲɛji bɛ dilan yɔrɔ min, o fɛnɛ man jan sinus la. Donc ni sinusite juguyara, a bɛ na don ɲɛ la. A dɔw la ɲɛji bɛ bɔ, a dɔw la i ka vision yɛrɛ bɛ se ka funu. A dɔw yɛrɛ bɛ yen nɔ, sinusite forme juguman dɔw bɛ yen, olu bɛ na ni fo ka na se ɲɛ fiyɛ ma. Sinusite bɛ se ka k'o sababu ye. Complication baw bɛ yen, o bɛ na se fo ɲɛ fiyɛ ma. A dɔw yɛrɛ ye urgence ba ye fo k'a ta. Tuma dɔw la yɛrɛ, sinusite dɔw bɛ yen, an b'a fɔ o ma ko sinusite maxillaire bloqué, c'est à dire ni nɛn bloqué ra nunso kɔnɔna la, a tigi tɛ se ka sigi, a tɛ se ka jɔ, fo ka taa n'a ye joona. ka nɛn bɔ. O forme bɛɛ bɛ yen. Donc c'est pour que mɔgɔw kana a banaliser, ka sinusite banaliser bɛ k'a fɔ ko mura dɔrɔn bɛ na. Mura tɛ dɔrɔn ye. Ne yɛrɛ bɛ tilen kan mais docteur, mura dɔrɔn de bɛ na. Awɔ, parce que e bɔra ka kunnafoni minnu di sisan, a ka dɔgɔ mɔgɔ minnu bɛ yen nɔ ni olu bɛ nin gɛlɛya ninnu bɛɛ lajɛlen dɔn mura la. Hakili la, jamukan in kɔfɛ, ni mura ye mɔgɔ minɛ, u bɛ wuli ka se kɛnɛyaso la ka taa ɲɛɲini. O de ka d'an ye kosɛbɛ. Mura furakɛla bɛ fan bɛɛ fɛ, a b'an ka CSRéf la, a b'an ka dɔgɔtɔrɔsobaw la, wa clinique caman fana bɛ yen, mura furakɛlaw bɛ yen. Ni mura y'i minɛ, an kana taa pharmacie la ka taa ko mura dɔrɔn mana ka taa fura san. I yɛrɛ ma. I yɛrɛ ma. Ka sɔrɔ a ma kɛ ni kɛnɛya tigilamɔgɔw ka yamaruya ye. Ok, hakili la ni kunnafoni ninnu faamuyana kosɛbɛ. An bɛ aw hakilina jigin k'a fɔ ko an ka nɛgɛjuru siraw, olu labilalen don. Ni mɔgɔ min b'a fɛ ka i sen don jamukan in na, ka ɲininkali kɛ ka ɲɛsin kɛnɛya tigilamɔgɔw ma, ka ɲɛsin nin babu sen ma, o bɛ se ka weleli kɛ nɛgɛjuru sira fɛ, ni o de bɛ tali kɛ 93 91 68 92. O kɔfɛ, docteur Kajatu Tarawele, yalima i bɛ se ka ɲɛfɔli kɛ an ye, sinusite, n'a ma ɲɛ k'a fɔ ko a bɛ mɔgɔ mun na, furakɛli nasira fɛ, yanni an bɛ don o hukumu kɔnɔna na, yalima sinusite a bɛ se ka bɛɛ de minɛ wa? Denmisɛnnin, mɔgɔkɔrɔba, bɛɛ dama ka kan la, ou bien si wagati dɔw de bɛ yen nɔ, sinusite bɛ se ka mɔgɔ minɛ wagati minnu na? Awɔ, ɲininkali diyara n ye kosɛbɛ kosɛbɛ, parce que sinus ninnu, olu bɛɛ tɛ former ɲɔgɔn fɛ, i y'a faamu? Denmisɛnnin fɛ yen, i b'a sɔrɔ sinus dɔw ma former, u ma kɔgɔ. Mais denmisɛnnin fɛ yen fɛnɛ, sinus minnu yɛrɛ ka teli ka mɔgɔ minɛ kosɛbɛ, an b'a fɔ o ma ko ethmoïdite. N'o sinus min bɛ ɲɛda yan yɔrɔ la, denmisɛnnin fɛ yen, o de ka ca kosɛbɛ kosɛbɛ. Maintenant, sinusite a forme suguya ka ca. Mɔgɔkɔrɔbaw fɛ yen, i b'a sɔrɔ mɔgɔ dɔw bɛ yen nɔ, farikolo kɛlɛkɛcɛw dɔgɔyalen don. Donc o mɔgɔ, olu fɛnɛ mɔgɔw ka sinusite sɔrɔ ka teli, i n'a fɔ diabète, i n'a fɔ VIH. Donc ni olu b'i la, n'i ye mura kɛ, il faut pas banaliser, il faut venir, on va traiter. Ok, d'accord. Hakili la nin kunnafoni ninnu nin bɛɛ lajɛlen faamuyana. An ka nɛgɛjuru sira, o ye 93 91 68 92. I bɛ se ka ɲɛfɔli kɛ an ye sisan, furakɛli ninnu bɛ kɛ kɛcogo jumɛn na? Est ce que furakɛli ninnu bɛ kɛ ni furakisɛw tali de ye wa, walima, parce que an b'a mɛn mɔgɔ dɔw b'a fɔ ko olu ka opération kɛra ni olu ka sinusite furakɛra ni opération ye? I bɛ se ka mun fɔ? O diyara n ye. Sinusite, ale furakɛli cogoya ka ca. Ko dɔ bɛ nɛgɛjuru sira la. Allo, nɛgɛjuru sira tigɛra. An bɛ se ka tɛmɛ n'an ka baro ye. Ok, maintenant, furakɛli la fɔlɔ, furakɛli yɛrɛ bɛ dabɔ fɔlɔ ka patient soulager, ka banakisɛw faga. Maintenant, traitement suguya fila don. Traitement médical bɛ yen, n'an b'a fɔ o ma ko fura tali, o bɛ yen. Maintenant, o cadre kɔnɔna la, fɛn dɔw bɛ yen, ne bɛ fɛ ka n baser o kan kosɛbɛ k'a fɔ mɔgɔw ɲɛna, n'o ye nun ko ye, n'an b'a fɔ o ma ko désinfection rhinopharyngée. Ni bana ninnu kɛra i garisɛgɛ ye, n'an ye nunkolan sɛbɛn i kun, an bɛ Ko dɔ bɛ nɛgɛjuru sira la. Allo? Ah, madame Alula. N balimakɛ, a ni ce. Ça va, ko baasi la? Alihamudulilayi. I bɛ se ka hakɛ to ka i tɔgɔ ni jamu fɔ an ɲɛna? Ne tɔgɔ Ɲɛriya Kamisogo. Yaya Kamisogo. Awɔ. Ɲininkali jumɛn bɛ i bolo ka ɲɛsin an ka jamukan in ma? Voilà, ne b'aw fɔ aw ka jamukan in na fɔlɔ kosɛbɛ. Aw kɛ bana yɛrɛ walanwalanni fɔcogo kɛcogo min na, a bɛ mɔgɔ caman bɔ fili kɔnɔ. O hukumu kɔnɔ, an b'aw fɔ kosɛbɛ, dan tɛ foli min na. I ni ce i ka foli la. Ok, o tɛmɛnen kɔfɛ, o filɛ ka bana min tɔgɔ fɔ nin ye, yala ale bɛ se ka tiso banbali fana bila mɔgɔ la wa? Jumɛn banbali? Tiso, sinusite, a bɛ se ka tiso fana bila mɔgɔ la kosɛbɛ. N m'a faamuya. Tiso, tiso e. Walima i bɛ to ka tiso. Ok, ka tiso, ka tiso, awɔ, o awɔ. Awɔ. N y'a faamu. Ɲininkali wɛrɛ b'i bolo wa? Awɔ, bon, o tɛmɛnen kɔfɛ, filɛ ka ɲada ŋaɲali min fɔ nin ye, o ɲada ŋaɲali in fana bɛ sɔrɔ ale de sababu la. Ka ɲɛda ŋɛɲɛ? Awɔ. Awɔ, o faamuyara. Ɔhɔn, awɔ. I ka ɲininkali banna? Sabanan, yala a bɛ se ka ɲa, a bɛ se ka ɲa fana ka yeli dɔgɔya wa? Ok, a faamuyara. Voilà, o saba de bɛ ne bolo. D'accord, i bɛ se ka i ka jaabi lamɛn jamukan kɔnɔ, dɔgɔtɔrɔ bɛ na nin bɛɛ lajɛlen jaabi d'i ma n'Ala sɔnna. N'Ala sɔnna, merci. I ni ce i ka weleli la. Ok, docteur Tarawele Kajatu, an bɛ se ka continuer ni an ka furakɛli ye. Ni an tilala ɲininkali minnu kɛra, an bɛ jɛ ka olu bɛɛ lajɛlen jaabi ɲɔgɔn fɛ. N'aw bɛ fɛ k'aw sen don jamukan in na, aw bɛ se ka weleli kɛ 93 91 68 92. Awɔ, balimakɛ, i ni ce, i ka ɲininkali diyara n ye kosɛbɛ kosɛbɛ, parce que ɲɛda ŋɛɲɛ ani tiso ani nun geren, o bɛ an ka mura bana wɛrɛ la n'a bɛ f'o ma ko rhinite allergique. Donc i b'a sɔrɔ mɔgɔ dɔw bɛ yen. Dɔ bɛ nɛgɛjuru sira la. Allo? Allo. Allo, i bɛ se ka hakɛ to ka i tɔgɔ ni jamu fɔ an ɲɛna? Ne tɔgɔ Umaru Kulubali. Umaru Kulibali, ɲininkali jumɛn b'i bolo? Bon, ɲininkali ba tɛ ne bolo, ne b'a fɛ ka foli k'aw la aw ka nin baara in na quoi. A ka baara in tiɲɛna, nin taabolo ka ɲi, parce que nin bana in de kɛlen don ka mɔgɔ caman sɛgɛn quoi. O tiɲɛ. Voilà, an bɛ foli k'aw la, aw bɛ continuer ni ye, Ala k'aw dɛmɛ. Amina yarabi. Ala ka laɲini bɛɛ sabati. Amina, amina yarabi. Ah, merci. I ni ce i ka weleli la. An bɛ se ka tɛmɛ n'an ka jamu. Awɔ, an bɛ tɛmɛ ni an balimakɛ ka ɲininkali ye, tiso ani ɲɛda ŋɛɲɛ. A ye ɲininkali kɛ, a diyara ne ye kosɛbɛ, parce que mɔgɔ caman bɛ sinusite ani rhinite allergique de confond. U t'u ka fara dɔn. Voilà, u b'a fɔ ko sinusite bɛ na, a tɛ ban, or que sinusite, n y'a fɔ cogo min na, komi palu, a bɛ furakɛ ka ban pewu. F'i bɛ ɲinɛ a kɔ. A bɛ se ka kɛ i bɛ don fɛn wɛrɛw la ou bien i bɛ don facteur favorisant. Min bɛ tila ka segin k'a lawuli. Min bɛ se ka segin k'a lawuli. Par contre, la rhinite allergique, n'an b'a fɔ o ma ko allergie, nunabana y'ale fɛnɛ ye, o la tisoli ka ca kosɛbɛ, ɲɛda ŋɛɲɛ ka ca kosɛbɛ, o la fɛnɛ nun bɛ geren. I y'a faamu? Donc rhinite allergique, ale tɛ ban. Ale de tɛ ban. Ale tɛ ban. Oh, parce que ale bɛ sɔrɔ allergie fɛ. Allergie de don, fo ka allergène ɲini, mun de bɛ ka tiso in bila n na, mun de bɛ ka ɲɛda ŋɛɲɛ in bila n na, fo k'o ɲini. N'o ɲinina, désensibilisation de bɛ kɛ. Bon, an fɛ yen yan, o man ca kosɛbɛ. Désensibilisation, o ye mun ye bamanankan na? Ka n t'a dɔn n b'a fɔ cogo min, i bɛ allergie kɛ fɛn min na, k'o ɲini. K'a ɲini k'a dɔn kun jumɛn de la nin bɛ ka kɛ sababu ye ka nin waleya in bila i la. Kɛ i la pour que a kana wuli tuguni, mais olu ka suma an fɛ yen kosɛbɛ. Maintenant, a ye ɲininkali filanan kɛ tugun, a ko ko est ce que a bɛ se ka problème don mɔgɔ ɲɛ la kosɛbɛ? Kolomɛrɛnin bɛɛ dɔrɔn de bɛ ɲɛ ni sinus dɔw cɛ. Donc ni problème donna sinus la, a bɛ problème bɛ dankari ɲɛ la. A dɔw la ɲɛji bɛ bɔ, ɲɛji bɛ suru, a dɔw la yɔrɔ bɛ fulu ɲɛkɔrɔ. Maintenant, ni complication dɔw yɛrɛ b'a la, tuma dɔw la ɲɛ nerf bɛ sa. Dɔ bɛ nɛgɛjuru sira la. Allo? Allo. Allo, n balimakɛ, a ni ce. Aba, an ce. I bɛ se ka kɛ to ka i tɔgɔ ni jamu fɔ an ɲɛna? Tɔgɔ ye Saka Tarawele. Saka Tarawele, ɲininkali jumɛn b'i bolo? Ah, ne b'a fɔ. Foli diyara n ye. Ne mago bɛ ɲininkali min na, bon, a ka di n ye a ka kɛ gundo de la. A ka kuma? N'a sɔrɔ a ka ca dogo gundo de la, dogo de la, parce que musoya bana de don. N ma faamuya ka ɲɛ. I ka ɲininkali ma faamu ka ɲɛ, n balimakɛ. N ko. Awɔ. Ne fɛ ko u ka dɔgɔtɔrɔso yɛrɛ numéro min sɔrɔ. Ah, dɔgɔtɔrɔso. Numéro yɛrɛ. Ɔ, a numéro. Ah. Ok, problème t'a la, jamukan kɔnɔ an bɛna tila ka dɔgɔtɔrɔ ka numéro bila kɔfɛ, i bɛ se ka weleli kɛ n'Ala sɔnna ma. Ne fɛ ka ɲininkali kɛ bana min na, bana dogolen don. Awɔ, ɲininkali min b'i bolo, i bɛ se k'o fana kɛ. Ah, ayi ayi, ne dɔrɔn de don. Allo? Ok, a faamuyara, n'Ala sɔnna ma, an bɛna tila ka dɔgɔtɔrɔ ka nɛgɛjuru sira bila, i bɛ se ka continuer n'i ka. An tun bɛ furakɛli yɔrɔ la, donc an danna traitement médical yɔrɔ la. Traitement, ale ye suguya fila ye. A fɔlɔ, n bɛ ka kuma nunko de kan. Donc ni bana ninnu kɛra i garisigɛ ye, f'i ka kɛ mɔgɔ ye, mɔgɔ min ladirilen don furakɛli kɔnɔna la. Furakɛli mana f'i ye cogo min na, i k'a kɛ ten. Voilà. A fɔlɔ-fɔlɔ ka nun ko, an y'a jateminɛ ko nun ko ka gɛlɛn kosɛbɛ mɔgɔw ma. Ka nun ko fo k'a jɛ, a b'a to banakisɛ tɛ mɛn nun kɔnɔ, a b'a to nun kɔnɔna yɛrɛ golo bɛ segin a lahala normal la. Mais dɔw bɛ siran k'a fɔ ko nun ko fɛn, à chaque fois mura b'i la, i bɛ k'i nun ko, o fana tɛna ni kɔlɔlɔ dɔ ye? Kɔlɔlɔ foyi t'a la, ji de don, kɔgɔji dɔrɔn de don. Hali ni nun kolan t'i bolo, i bɛ se ka kɔgɔ kɛ ji wulilen na, ni ji sumana, ka nun ko n'a ye. Nun ko in yɛrɛ de ka ɲi nun ma kosɛbɛ. Maintenant, traitement médical kɔnɔna la, an bɛ antibiothérapie kɛ. A bɛ dépend sinus mun atteint don, a bɛ dépend a bɛ degré min na. Furakɛli bɛɛ bɛ dépend o de la, k'a daminɛ fura tali la fo ka na se intervention ma. Maintenant, traitement médical la, an bɛ antibiotique dɔw di, antibiothérapie bɛ k'i la. Tuma dɔw la fɛnɛ, minnu bɛ funu jigin, olu bɛ d'i ma, wa antalgique fɛnɛ, dimidalanw bɛ d'i ma pour que ka banabaatɔ lafiya. Maintenant, ni minnu ye antibiothérapie cadre dépassé, o la fo ka taga a opérer. Ah, opération bɛ na o yɔrɔ de la. Opération bɛ na, parce que ni nunso falen don, i n'a fɔ cogo min na, ni fongique, an b'a fɔ fɛn dɔ ma ko balle fongique. Tuma dɔw la, i n'a fɔ moisissure bɛ kɛ cogo min, ni samiyɛ bɔra, i tɛ nama nama ye yɔrɔw la. Tuma dɔw la, A kɛlen i b'a fɔ ko nɔgɔlan. Dɔw bɛ kɛ nun kɔnɔna, nunso in kɔnɔna la. Maintenant, ni o bɛ yen, f'i ka don ka o bɔ, ka nun kɔnɔna ko kosɛbɛ k'a jɛ, ka furaw k'a la. I y'a faamu? O de bɛ na ni a opération. Tuma dɔw la fɛnɛ, i b'a sɔrɔ nunso ye sinus, tuma dɔw la sinusite la, i b'a sɔrɔ nunso kelen de talen don, tuma dɔw la i b'a sɔrɔ nunso fila talen don, tuma dɔw la i b'a sɔrɔ côté kelen dɔrɔn talen don, tuma dɔw la yɛrɛ i b'a sɔrɔ nunso bɛɛ talen don. Donc ni o bɛɛ talen don, n'i ye furakɛli kɛ, a tɛ nɔgɔya dɛ. A o nɔgɔya. A ka gɛlɛn. A ka gɛlɛn. Donc o la, fo ka opérer. Opération yɛrɛ, alhamdulilayi, opération minnu caman b'an fɛ yen sisan, ni opération kɛko ɲuman caman bɛ yan nɔ, alhamdulilayi, a bɛ opérer fo k'a ɲɛ, problème kɔlɔlɔba t'a la. I bɛ i ka sinus bɛ segin a lahala normal kɔrɔ la, wa i bɛ continuer n'i ka hadamadenya ye ten, a tɛ dankari la. Mais sani opération ka kɛ, fɛn caman caman bɛ kɛ ka sɔrɔ k'i opérer. Donc n bɛ fɛ k'a fɔ mɔgɔw ɲɛna, u kana siran nun opérelen ɲɛ, parce que baara min don, a baara ɲɛdɔnnen don. A n'o tɛ, caman bɛ siran n'i ko opération t'a la. Dɔrɔn, caman bɛ I siran. bɛ furakɛ, a banna, ni Ala ka jɛ ye. Ok, hali bi an bɛ nɛgɛjuru sira labila, an ka wagati kɔni tɔ man jan. Ni mɔgɔ min b'a fɛ ka ɲininkali tengu, ko mɔgɔ bɛ nɛgɛjuru sira la. Allo? Anla. Nse, an ce. I bɛ se ka hakɛ to ka i tɔgɔ ni jamu fɔ an ɲɛna? Salif Goita. Salif Keita? Goita, Goita. Salifu Goyita, ɲininkali jumɛn b'i bolo? Awɔ, sinusite na o. Awɔ. Est ce que a bɛ se ka mɔgɔ ka mɔgɔ min wo kɔnɔna girinya k'a essayer ka fiɲɛ tigɛ la, n'i da i tɔn a kan k'a essayer ka fiɲɛ tigɛ la quoi? Ok, ɲininkali faamuyara. Ɲininkali wɛrɛ b'i bolo wa? Ayi, bon, o ɲininkali de bɛ n bolo. Awɔ, i bɛ se k'i ka jaabi lamɛn jamukan kɔnɔ. Ok, n y'a mɛn. I ni ce weleli la. Ok, an balimakɛ ka ɲininkali ye ko yalima ko a bɛ se ka fiɲɛ tigɛ i la ni nun gerenni ye, surtout n'i dara i tɔn kan? Awɔ, n y'a fɔ cogo min na, o y'ale taamasiyɛn yɛrɛ dɔ ye, parce que n'ale y'i minɛ, n y'a fɔ cogo min, kuru bɛ nun kɔnɔ, o bɛ bonya, n'o bonyana, o bɛ woyo datugu. Donc ni kuru bonyana, a bɛ fiɲɛ tigɛ mɔgɔ la, o y'a taamasiyɛn dɔw fɛnɛ ye. Donc ni fiɲɛ tigɛra dɔrɔn, sinus tɛ, a tɛ fiɲɛ sɔrɔ, kunkolo yɛrɛ tɛ fiɲɛ sɔrɔ tugun. Donc kunkolo bɛ girinya. Mɔgɔ caman bɛ fɔ n kunkolo girinyalen don, n kunkolo bɛ n dimi. I b'a sɔrɔ tuma caman sinusite nɔ b'a la. Donc an k'a faamuya k'a fɔ ko ni mɔgɔ dɔw kunkolo y'u dimi dɔrɔn, hakili bɛ jigin, i b'a sɔrɔ sumaya bɛ n na ou bien n ka tension yɛlɛlen don. A bɛɛ tɛ tension ye, a bɛɛ tɛ sumaya ye. I b'a sɔrɔ a tigi ye mura simple dɔ kɛ, a ma furakɛli kɛ ka ɲɛ. I b'a sɔrɔ n'o o sugu ninnu kɛra, quelque temps après, a bɛ se ka sinusite kɛ, mais a tɛ dɔn tan, f'i ka se spécialiste fɛ yen. Mɔgɔ minnu N'i yɛrɛ sera ka an fɛ yen, n'an ye ɲininkaliw k'i la, ɲininkali caman tɛngul'i la k'a lajɛ, an b'a dɔn fɛn min don, sinus mun atteint don. Maintenant, ni furakɛli min kan ka kɛ, ni radio min kan ka d'i ma, o bɛ d'i ma, i bɛ sɔrɔ ka traiter. Ok, hali bi nɛgɛjuru sira o ye 93 91 68 92. Ni ɲininkali bɛ aw bolo, aw bɛ se ka don jamukan in kɔnɔ ka aw ka ɲininkali ni k'aw tɛnku kɛnɛya tigilamɔgɔw la. Yalima bana in yɛrɛ, an bɔra k'a ɲɛfɔ sisan. Dɔ bɛ nɛgɛjuru sira la. Allo, allo? Nɛgɛjuru sira tigɛra. Bana kunbɛn nasira fɛ, mɔgɔ b'a fɔ ko bana kunbɛn o ka fisa ni bana furakɛ ye. Yalima kunbɛcogoya bɛ nin bana in na? Kunbɛcogo caman b'a la. O ɲininkali fɛnɛ diyara n ye kosɛbɛ, ɲininkali diyara n ye yɛrɛ de. Dɔ bɛ nɛgɛjuru sira la. Allo, allo. Salam alaikum. Waleykum salam. Salam alaikum. Waleykum salam. I bɛ se ka hakɛ to k'i tɔgɔ ni jamu fɔ an ye? Ne ye Mariam, ne ye Mariam Sangare ye. Mariam Sangare, ɲininkali jumɛn b'i bolo? Ɲininkali jumɛn b'i bolo, Mariam? Ɲininkali bɛ ne bolo, den fitinin de bɛ ne bolo, a ninakili bɛ degun, a tɛ se ka. Ɲininkali min bɛ n bolo, a den fitinin de bɛ n bolo. A ninakili bɛ degun, a tɛ se ka fɛn, i bɛ se k'i to yan ka mesure jan ta, i tulo b'a la a ninakili kan na. Ok. A tun bɛ wuli sumaya ni sumaya de fɛ, bari sisan hali ni fɛngɛ b'a la, a bɛ k'a la. D'accord. Ɲininkali wɛrɛ b'i fɛ? A bɛ ninakili ni da de. An tun ye dɔgɔtɔrɔso kɛ ka sɛgɛn, bari u b'a tulo de ko k'a nun ko. I ka ɲininkali laban, an b'o faamuya. Den bɛ san joli la? Den bɛ san joli la, Mariam? Ayi, turu hali a tun bɛ kɛ sumaya dɔrɔn de la, sisan a bɛ kɛ ni. Den bɛ san joli la? A bɛ san joli la? Bari a commencé la depuis à 2 ans. An bɛ wagati min na sisan, a bɛ san joli la? San 4. San 4, ok, a faamuyara. I bɛ se ka i ka jaabi lamɛn jamukan kɔnɔ. Ok, an bɛ se ka an balimamuso ka ɲininkali jaabi ko den fitinin b'a bolo min ni a ninakili bɛ degun, i bɛ se k'i to yɔrɔ jan, i b'a ninakili kan mɛn depuis a san 2 daminɛna, mais an bɛ wagati min na sisan, a bɛ san 4 de la. Mariam ka ɲininkali fɛnɛ diyara n ye kojugu, parce que denmisɛnnin fɛ yen, n y'a fɔ cogo min na, sinusite bɛ se ka denmisɛnnin minɛ, mais denmisɛnninw fɛ yen, bana dɔw fɛnɛ bɛ yen, nka mɔgɔw t'a dɔn kosɛbɛ, n'an b'a fɔ o ma ko hypertrophie de végétation adénoïde. Ale ni sinusite fɛnɛ tɛ kelen ye. Kuru dɔ bɛ nun kɔfɛla la. Normalement, kuru in bɛ régresser vers l'âge de 6 à 7 ans. Kuru in yɛrɛ bɛ farikolo dɛmɛ, farikolo kɛlɛkɛcɛw de don. A bɛ komi i n'a fɔ kan kɔnɔna ni kuru. Maintenant, n'ale kuru in bonyana nun kɔfɛ denmisɛnnin fɛ yen, a bɛ se ka fiɲɛ tigɛ a la, i b'i to fo yɔrɔ jan k'a mankan mɛn. I n'a fɔ min bɛ ka kɛ I n'a fɔ a bɛ a la. A bɛ f'o ma ko hypertrophie de végétation adénoïde. Mais mura dɔw fɛnɛ bɛ se ka nun geren bila den na. Komi n y'a fɔ cogo min na, ni nin sugu bɛ den na dɔrɔn, a ma a ko k'a ye sumaya de furakɛ ka caya, a ka mun ka nɔgɔn, i ka se kɛnɛya tigilamɔgɔw ma minnu ka baara ye nun furakɛ. Ok, nin yɔrɔ in na, docteur, ka gɛlɛya ma kosɛbɛ. Docteur Tarawele, i bɛ se ka i ka nɛgɛjuru sira labila mɔgɔ minnu bɛ yen nɔ ni u bɛ ka sɛgɛn ni nin bana in ye, aw bɛ se ka weleli kɛ dɔgɔtɔrɔ ka nɛgɛjuru sira fɛ ka a sɛgɛrɛ a ka cakɛda la. N'Ala sɔnna a ma, a se ye min ye, a b'o kɛ aw ye furakɛli na sira fɛ. Nɛgɛjuru sira. Ne ka nɛgɛjuru sira ye 75 44 69 40. O ye ne ka nɛgɛjuru sira ye. Ok, o ye docteur Kajatu Tarawele ka nɛgɛjuru sira ye. O kɔfɛ, hali bi, ni aw bɛ fɛ ka aw sen don jamukan in na, aw bɛ se ka weleli kɛ nɛgɛjuru sira fɛ 93 91 68 92. Dɔ bɛ nɛgɛjuru sira la. Allo. Ouais, salam alaikum. Waleykum salam. I bɛ se ka hakɛ to k'i tɔgɔ ni jamu fɔ? Ah. Ouais, allo. I bɛ se ka hakɛ to ka i tɔgɔ ni jamu fɔ? Kasim Kurita don. Kasim, ɲininkali jumɛn b'i bolo? Voilà, n bɛ fɛ ka ɲininkali min kɛ. Awɔ. Ko den man kan ka sin min ko fɔ a. Kasim Koyita. Awɔ. Ɲininkali jumɛn b'i bolo? Voilà, ko den bɛ se ka, den man kan ka fɛn wɛrɛ min ni ba sinji tɛ ko f'a ka kalo 6 sɔrɔ, k'o bɛ cogo di? Den man ka sin min, den kan ka sin de min fo kalo 6. Voilà, k'a man kan ka dɔ wɛrɛ foyi dun ni f'a ka kalo 6 sɔrɔ. Ok, e mago bɛ o de la, kun jumɛn na o fɔra? Voilà, n mago bɛ jaabi de la, voilà. Ok, i bɛ se k'i ka ɲininkali lamɛn, jaabi lamɛn jamukan kɔnɔ. Est ce que o ko ye sababa ye, o ye tiɲɛ ye wa? Ok, i bɛ se k'i ka jaabi lamɛn jamukan kɔnɔ. Ah, ok. Ok, docteur Mariam, an kun bɛ prévention yɔrɔ la. Kasum bɔra ka ɲininkali de kɛ, mais a ka ɲininkali ni an ka jamukan babu se olu tɛ fan kelen, mais an bɛ a ladɔnniya k'a fɔ ko dɔgɔtɔrɔ b'a fɔli min kɛ, i kan ka sin di den ma fo kalo 6, o nafa bɛ den yɛrɛ de kan, kɛrɛnkɛrɛnnenya la ka fara hali ba yɛrɛ kan, ka d'a kan den mago bɛ balo o balo la, i bɛ taa sɔrɔ u bɛɛ lajɛlen dafalen don sin de la o wagati. N'i ye fɛn wɛrɛ fara a kan, a bɛ fɔ ko hali i kana ji d'a ma, parce que déjà a ka balo bɛ sinji de la, o balo bɛɛ lajɛlen dafalen b'o la, i kan k'o de d'a ma. E mana taa fɛn wɛrɛ d'a ma, i n'a fɔ i taara ji d'a ma, i b'a kɔnɔ fa ji la, est ce que a ka balo yɛrɛ ye min ye, k'o de b'a kɛnɛya, a ka ɲɛnamaya fɛn bɛɛ lajɛlen sirilen don min na o wagati, a tɛna se ka bɛrɛ sɔrɔ o la k'o min. Donc a fɔ kun ye dɔrɔn pour que den ka kɛnɛyaw bɛ se ka sinsin depuis n'a fitinin fo ka taa se a kɔrɔbayalen ma. Docteur Mariam, i bɛ se ka mun fɔ ka fara o kan? Ok, ne yɛrɛ bɛna dɔ fara i ka kuma kan. Sinji, ale nafa ka bon kosɛbɛ denmisɛnnin kan. A fɔlɔ ye mun ye? Sinji, fɛn b'a la mun bɛ denmisɛnnin dɛmɛ ka farikolo yɛrɛ sinsin, o ye kelen. Fila, ni den bɛ sin min, bana caman bɛ yen, a bɛ den kisi o ma. Saba, hali ni fièvre bɛ den na, ni n'a fari bɛ kalaya, a bɛ fièvre jigin de 1 degré Celsius. Mɔgɔ caman t'o dɔn, sinji yɛrɛ de ye den ka fura ye. Den mago bɛ fɛn fɛn la, a bɛɛ de bɛ sinji la. Donc a fɔ kun ye den yɛrɛ ka kɛnɛya de, ka daminɛ depuis n'a fitinin hali a kɔrɔbayalen, a bɛ se ka sin dili jɔyɔrɔ, a b'a nafa sɔrɔ hali a kɔrɔbayalen fɛnɛ. Mɔgɔ min sin gɛrɛgɛrɛ min fo kalo 6, ani den min b'a min, hali n'u y'u ta k'u sanga ɲɔgɔn ma, o kɔrɔbayalen, i bɛ taa sɔrɔ kelen tɛ. Donc an b'a fɔ an balimakɛ ye k'a fɔ ko sin gɛrɛgɛrɛ dili den ma, a nafa bɛ den yɛrɛ de kan, ka fara hali den ba yɛrɛ fɛnɛ kan. Donc o la an bɛ continuer ni an ka ɲininkali, nka n'aw bɛ fɛ hali bi k'aw sen don jamukan in na, an ka wagati kɔni tɔ man jan, 93 91 68 92. An ka miniti tɔ ye miniti 5 ye. Hali an kun bɛ prévention yɔrɔ de la, a kun bɛ yɔrɔ. Ok, o diyara n ye kosɛbɛ. Prévention na, n b'a fɔ, n b'a fɔ, n bɛ segin k'a fɔ ka tila k'an sinsin a kan. Ni mura ye mɔgɔw minɛ, u kana banaliser, u ka se an ma, an k'a furakɛ. U yɛrɛ ɲuman, mura dɔrɔn de bɛ na, mura tɛ dɔrɔn ye, mura ye bana ye, bana min bɛ se ka dankari mɔgɔ la, o ye kelen. Fɛn caman bɛ yen, an b'a fɔ o ma ko facteur favorisant, a bɛ se ka infection entretenir, wa a bɛ se ka sinusite juguya, wa a bɛ se ka na ni sinusite ye n'i mɛnna a fɛn ninnu na. O fɔlɔ-fɔlɔ ye mun ye? Poussière. An yɛrɛ filɛ, an ka yɔrɔ la, poussière bɛ fan bɛɛ fɛ. Donc poussière, n'i bɛ poussière la kuma bɛɛ, a bɛ se ka na ni nun kɔnɔna yɛrɛ muqueuse altérée ye, k'ale ale kan ka fonction minnu kɛ, ale kan ka baara min kɛ, k'olu tiɲɛ. Donc n'olu fɛnɛ kɛra, nun kɔnɔnaw bɛ funu, n'o kɛra, wo in bɛ datugu. Ani an ka musow fɛnɛ, an balakaw, gorobinɛ a ba ka di mun ye, kuma o kuma so bɛ wusu, sisi bɛ kɛ fan bɛɛ fɛ, o man ɲi. O fana bɛ se ka na ni kɔlɔlɔ. O man ɲi, o kɔlɔlɔw fɛnɛ bɛ yen. Sisi fɛnɛ, mɔgɔ minnu bɛ sisi la wagati bɛɛ, o fɛnɛ bɛ se ka a kɛ. Ok, ah, wagati kɔni dafara dɛ, docteur. An bɛ i ka kumakan laban ye jumɛn ye? Ne ka kumakan laban ye min ye, k'a fɔ mɔgɔw ɲɛna, sinusite tɛ bana ye k'a fɔ ko a tɛ ban. Sinusite bɛ furakɛ ka ban pewu, a bɛ furakɛ ka ban pewu. Et puis furakɛ kuma de fɛnɛ bɛ a la. N'i nana, examen dɔw bɛ yen, a bɛ lajɛ, olu b'an bilasira, mais kuma dɔw la, arajo dɔw bɛ yen nɔ, ou bien scanner bɛ yen, an b'a di. N'a dira, c'est pour que k'a lajɛ bana bɛ lahala jumɛn na, furakɛli cogo jumɛn ka ɲi e yɛrɛ ma. A kɛ kun ye o de ye. A bɛ furakɛ ka ban, wa ba t'a yɛlɛma den fɛ. Den tɛ a yɛlɛma mɔgɔ wɛrɛ. Voilà, ne bɛ fɛ k'o fɔ mɔgɔw ye k'a gɛlɛya. I ni ce i ka nin kunnafoni. Et puis ni mura bɛ an na fɛnɛ, an ka to k'an nun ko k'a jɛ, ka denmisɛnninw, hali denmisɛnnin minnu bɛ so kɔnɔ ani mɔgɔkɔrɔba, n'an bɔra, poussière bɛ dugu kɔnɔna la, n'i bɔra, n'i donna so kɔnɔ, i bɛ safunɛ kɛ k'i tɛgɛ ko, n'i tilala, i bɛ ɲɛda ko, n'i tilala ɲɛda ko la, i bɛ ji k'i tɛgɛ kɔnɔ ka kɛ nun kɔnɔ k'a fiyɛ ka bɔ. A b'a to poussière ni fɛn minnu dara la, a bɛɛ bɛ bɔ. An kan ka o de k'an taabolo ye kuma bɛɛ pour que k'an kisi nin bana ninnu ma. Ok, i ni ce i ka nin kunnafoni ninnu. Hakili la, an n'an filɛbagaw, an bɛɛ lajɛlen ye faamuyali ko ɲuman sɔrɔ sinusite, n'o o de ye mura banbali, ale bana kun kan. Aw ni ce aw ka ɲɛmadali la. An bɛ segin dɔgɔtɔrɔ ale ka numéro kan, ni o de bɛ tali kɛ 75 44 69 40. 75 44 69 40. Ni aw mago bɛ ɲininkali la jɛmukan in kɔfɛ, aw bɛ se ka dɔgɔtɔrɔ wele a ka nɛgɛjuru sira fɛ. Nin fana de bɛ dan sigi bi jɛmukan na. Aw ni ce aw ka ɲɛmadali la. A k'an bɛn siɲɛ wɛrɛ n'Ala sɔnna. Dɔgɔtɔrɔ nako laban tɛna na kɛ nin ye, a bɛna na segin ka na ni babu sen wɛrɛw ye, an bɛna minnu kɛ ɲɔgɔn fɛ plateau in sanfɛ. A k'an bɛn. Inshallah, inshallah.